stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci kana Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci kana Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installé an ka so ka installé an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛ na ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musaka bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandeba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ
Fatou filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatou ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Kiba Jalo k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔkan k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye utu kalo ale tile 11 san 2025 an b'o kɛnɛ kɔnɔna na Jaba Sidibe k'an b'a fo fulamuso a n'a ka denbaya maa bɛɛ lajɛlen sarilakaw fɛ yen ka sori kɛmɛso k'ale fana fo maa minnu sɔgɔlen don an na États-Unis n'o ye Kome n'a ka maaw ye k'olu fana fo an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ min ye maliyɛn minnu bɛ Faransi nin waati in na foyer baara don a an b'olu fana fo Keba ka Musa Togola k'ale fo États-Unis kaw fɛ yen Bayiba k'a fɔ mairie du district kɔnɔna na monsieur le maire Siriman Bacili k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn le génie Tchorno Umar Asi Diallo k'a fana fo monsieur le ministre a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɔgɔmada in na an bɛ Balabugukaw fo Keba Moro Sila ale ni Kolo Ture olu tun b'an fɛ yan surɔ Babu mɛnna kosɛbɛ teriw don an ye ji la ko caman sɛnɛ ka surɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Moro ale kɔni sigiyɔrɔ bɛnna Sine ma nka Kolo ale bɛ Balabugu sigi la nin waati la halisa ka Turelakaw ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Balabugukaw olu fɛ yen an yɛrɛ ka du maaw k'olu fana fo Keba sɔgɔmada in na an bɛna taa an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa Aguelok maa minnu ni bingali bɛ ka taa k'olu ka ko bɛ cogo di wulikajɔ min kɛra senna an n'an da don o la n'an bɔra Aguelok Bamako kasobonba an bɛ taa Zole da ye Musa Mara k'u y'ale bɔ yen kunun ka taa n'a ye Kulukorokaw fɛ yen a ɲuman sera Kulukoro o mana bɔ yen Prytanne ale ɲɔgɔndanw kɛra denmisɛnninw min b'a fɛ ka don Prytanne na o ɲɔgɔndanw kɛra Segukaw fɛ yen Pelengana denmisɛnninw fana wulilen don k'u jɔ u ka sigida bɛ se ka lakana cogo min polisi ɲɛmaaba n'o ye contrôleur général de police Isu Kone maa minnu kan ka taa polisi sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔ n'a b'a fɔ ma ko officier de police judiciaire olu ka tali baara a taara ɲɛda o kɛnɛ kan Keba kɔkan kibaruyaw fana b'an bolo Côte d'Ivoire ko Alassane ye yafa bɔrɛfa ta k'a di maa dɔw ma maa minnu tun bɛ kaso la min ye Gabonkaw fɛ yen Japonkaw fɛ yen u ka dugu min bɛ Keba ni bombe atomique filila o kan o san 80 o fana ko bɛ senna bi ale Côte d'Ivoire kelen kɔnɔna na fana wulikajɔ belebeleba kɛra ka ɲɛsin Alassane ale ka cɛbɔya ma
an an da don nin bɛɛ lajɛlen na ka tila ka na daminɛ na an yɛrɛ fɛ yan ye n'o ye an ka sɔgɔmada in na an donkan ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa min sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma Yaya Fofana n'a ka baarakɛlaw Torokɔrɔbugukaw fɛ yen k'an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛsiri ni wulikajɔ ni timinandiya la don o don lamɛnliko ɲuman ale la. Keba ko fanga ye waati ye nafolo ye waati ye maanifinya yɛrɛ ale fana ye waati ye keba an bɛ fɛn o fɛn na nin ye nin bɛɛ ye sangako ye keba o de la n b'a f'i ɲɛna n ko ni karamɔgɔ tɛ maa min na waati ale bɛ se ka k'i karamɔgɔ ɲɛnɛma ye Bamako Mali kuma minnu bɛ yen bi n'a bɛ ka munumunu salo alisa gouvernement ma bɔ ka ɲɛfɔli kɛ fɔlɔ keba nka o ti baasi ye ko bɛɛ b'a waati bolo lala u bɛ sɛgɛsɛgɛli ni baara mun na n'u tilar'o la pewu u na ɲɛfɔli kɛ maaw ye ko min bɛ sen na nka an bɛ min fɔ an ka maaw ye keba u k'u hakili to kibaruyaw la u k'u hakili to kumaw la u k'u hakili to u yɛrɛ fana na fɛn caman bɛ ye bɔlɔlɔsira sanfɛ o bɛɛ kɔrɔ tɛ ko a bɛɛ ye tiɲɛ ye kuma tɛ bi ala y'a kɛ maaw yɛrɛ bɛ se ka fɛn dilan k'a kɛ mɔgɔw ta ye k'a sɔrɔ o tɛ keba min ye fangandaraki ko kuma min fɔra an ka jamana kɔnɔ min ye tentative de coup d'état ko kuma min fɔra an ka jamana kɔnɔ a kuma sansalamalen don fan caman fɛ bi maa caman y'i hakilina fɔ a la maa caman y'i ka kuntilenna fɔ a la fɛn caman bɛ ka fɔ a la an ye nin bɛɛ lajɛlen mɛn an ye nin bɛɛ lajɛlen faamu an ye wulikajɔ kɛ keba k'a bɛ kuma in fɔra kunun ko k'a sɛgɛsɛgɛ ka taa fo Kati kan kɔnɔna na ka taa kow jateminɛ yen an se bɛ maa minnu na ni olu bɛ bi kɛlɛdagaw kɔnɔna na an y'olu wele keba an bɛ se ka min kɔni fɔ bi anw sigilen don yɔrɔ min na ka kɛ ni nin waati in ye Général Asimi a b'a ka palais kɔnɔ Kuluba baarakɛyɔrɔ a sera ye 7h30 Premier ministre n'o ye Général de division Abdoulaye Mayiga ye a fana b'a ka baarakɛyɔrɔ la primature la keba min ye Jaw ye Général de corps d'armée CNT ɲɛma ale fana b'a ka baara la sabula o bɛ session na nin waati in na Ismaël Wage ale bɛ ten Sadio Kɔni ni Modibo Kone da bɛ olu ye Sunatu ye keba olu kɔni olu bɛ baara min na olu na an tɔw ta tɛ kelen ye dɛ olu ɲɛ kelen ko n tɔw ɲɛ kuma tɛ Modibo Kone Général de corps d'armée k'a daminɛ dɔgɔkun jan tɛmɛnen na keba sɛgɛsɛgɛli tɛ sɛgɛsɛgɛli ye mɔmɔli tɛ mɔmɔli ye Modibo Kone n'a ka cɛdenw u y'u wuli k'u jɔ k'u cɛsiri keba mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ anw de fɛ yan n'a fɔra ko service de renseignement mɔgɔw bɛ siran service de renseignement sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi an bɛɛ lajɛlen ka lafiya n'an ka hɛrɛ bɛ min na k'o baara kɛ ka se ka jamanadenw la kisi ko n'a kuntanw ma waliya minnu bɛ yen n'o bɛ jamana yɛrɛ sigi a sen sabara kɔnɔ ka kɔn ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛmaaw ye walima ni wulikajɔ min yɛrɛ se bɛ u yɛrɛ ye k'o kɛ o de ye sécurité d'État ka baara ye ala ye ne ka petipetini n'o ye Modibo Kone keba mais ne bɛ e to balakaw bolo n'u y'i sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ ne tɛ Modibo Kone kɔni Kone tɛ de on s'en petipetini moi hein ale bɛ baara min na bi keba daga sunɔgɔ ti ɲɛ ye Sadio fana n'a ka cɛdenw olu fana wulikajɔ ale ni baro kɛlɛtigi u bɛɛ lajɛlen keba u bɛ k'u cɛsiri k'u timinandiya jamana fan 14 daga tɛ Mali kɔnɔ bi baara tɛ ka kɛ a la min na hali kalanso minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔdasiw ka kalansow ye keba a ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen b'u sigiyɔrɔw la u dafalen don tɛk baara bɛ ka kɛ jamana ka basigi n'a ka lafiya ka kɛ ni Général d'armée Asimi ale ka kuntilennaw ye a n'a ka ministre de la défense lakana ni basigi ka kibaruya ɲuman sɔrɔ ka di o ye Général de corps d'armée Modibo Kone ye
keba ko min kɛra waliya min bɛ sen na fɛn o fɛn b'a kɔnɔ a kungun n'a ɲɛɲɛ ɲɛmaaw ko k'u bɛna kunnafoni di a la ɲɛmaaw ko k'u bɛna ɲɛfɔli kɛ a la ɲɛmaaw bɛ baara la a ko ka keba a fɛn o fɛn mana na kɛ u nana bɔ a waati la k'a ɲɛfɔ olu de b'a kimɛ cogo dɔn olu de b'a dɔn min kɛra olu de b'a dɔn fɛn min bɛ sen na nka an kɔni bɛ min fɔ an ka maaw ye an bɛ min fɔ maliden fanba ye an k'an hakili to an yɛrɛ la fɛn caman bɛ yen an yɛrɛ bɛ ko dɔw fara kan ne yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔ dɔw tɔgɔ bɛ u bolo keba ala ko tiɲɛ olu yɛrɛ tigiw yɛrɛ dabali bannen don bi walayi u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min fɔ nka i b'a dɔn fana k'a fɔ ko fanga fana ye an ka segu baradunufɔlaw ka kuma de don keba nin tɛ kɛ ne na nin tɛ fɔ ne ma e tɛ se ka kɛ ɲɛmaa ye fɛn tɛ kɛ maa min na i b'i sen bɔ a la de hali jɔyɔrɔ tɛ maa min bolo bi mali la o t'i to tɔgɔ ni ka k'i la dɔrɔn lafiya banni ye koyi n y'a fɔ a tigi ye i ka ɲɛmaaw ko cogo min tu i ka ɲɛmaaw kɔ e b'a dɔn e ma foyi kɛ e sen tɛ foyi la i ma papaga kɛ i hakililatigɛ pewu i ka t'i ka baara la fɛn bɛ fɔ mɔgɔ ma mun ka jugu nin ye pinpanw nka bi anw yɛrɛ fana kan ka hakili to an yɛrɛ la kɛba parce que kunnafoni ye fɛn sugu dɔ ye mɔgɔ bɛ ɲinɛ min kɔ i ɲa mɛn i ɲɔgɔnna kunnafoni dila tɛ dɛ dɔ de fana b'a kunnafoni d'i ma koyi a sɔrɔla sira min fɛ i y'i wuli ka jɔ kɛ ka taa tigi fɛ yen o i y'a wele telefɔni na o i y'a sɔrɔ cogo min na o journaliste tɛ kunnafoni dilan dɛ a bɛ fɔ journaliste ye a b'a sɛgɛsɛgɛ a b'a ɲɛɲini a b'a farafasiya a bɛ se k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna cogo min a b'a ɲɛfɔ ten e bɛ se ka fɛn dɔ mɛn keba i bɛ se ka fɛn dɔ ye ala bɛ k'i sen kan i ka cɛ min nana cɛkɔrɔba min nana kasi an dala yan k'u y'a ka dugukolo minɛ an taara sɔrɔ ale yɛrɛ tɔgɔ tɛ dugukolo ko yɛrɛ la yɛrɛ papiye fan si t'a bolo wa n'anw tun y'o kasibagatɔ ta k'o ka kuma latɛmɛ papiye yɛrɛ kelen t'ale bolo ja a fɔra de k'ale ka foro sɛnɛ yɔrɔ la yanni u mago ka s'a ma ale y'o k'a yɛrɛ ta ye sa ka dɔ di mɔgɔ dɔw ma ka mécanicien ni fɛnw sigi o kan ale yɛrɛ bɛ dɔɔni minɛ olu la sisan dugukolo tigi yɛrɛ nalen ale nana ka na kɛ kasi a juma tɛmɛnen keba ne taara ka taa yɔrɔ lajɛ ka weleli kɛ titre foncier de bɛ cɛ bolo a ta bon keba n'i ye cɛkɔrɔba bila a ka kasi ko parce que ko a hinɛni b'e la i b'a jɛ donc an ka baara in fana a ka gɛlɛn n y'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in fana na keba bɔlɔlɔ kan an ye muso dɔ ka kuma mɛn nka o muso ka kuma lamɔ don an bɛ min fɔ yan don o don o de don maanifin i bɛ k'i yɛrɛ de ye keba maa min wolola mali la ka mali tabiyaw fila sira o bamanan sira o maninka sira o dɔngɔnɔ sira o siya o siya bɛ mali kɔnɔ n'i y'a tabiya n'a ko ta k'a lajɛ a tɛ se ka jigin e kun na k'e b'i woloba ta ko k'o sanga i muso la sanga fɛnw yɛrɛ tɛ fɛn kelenw suguya kelenw yɛrɛ tɛ kuma tɛ k'i bɛ t'u da ɲɔgɔn kɔrɔ ko nka a bɛ bɔ lamɔ ani furu ni kow sɔrɔ cogo la ani mɔgɔ yɛrɛ b'i ka ko faamuya cogo min an y'a ko ye bɔlɔlɔ sanfɛ an kɔni an tɛ bɛrɛ fɔ a la an bɛ min fɔ dɔrɔn an ka hakili to an denw na an ka hakili to an ka denbayaw la an ka hakili to an yɛrɛ la an k'an yɛrɛ kɔlɔsi diɲɛ fan si fɛ anw bɛ ka mun kɛ bi bɔlɔlɔ sira ni fɛnw fɛ an ni maa si ta tɛ kelen ye an k'an janto an yɛrɛ la keba an ye fɛn dɔ fana la kɔlɔsi o ye bilasiralikan ye an dɔgɔninw don o an kɔrɔw don o an mun don o n'o y'an ka denmisɛnnin ɲɔgɔlɔnbɔlaw ye ko bɛɛ ka ɲi bɛrɛ la musoladege min b'u bolo u k'a lajɛ k'a kɛ ni hakili ye maanifin i bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'a kɛ bɛrɛ la parce que bi mali kɔnɔna maa caman bolo u bɛ k'a min kɛ nin ye a man ɲi i bɛ se ka maaw layɛlɛ i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ nka min ye k'a fɔ de ko k'i yɛrɛ yɛlɛma k'i kɛ muso ye ka muso sawuraw ta ka muso fɛnw kɛ n'i y'a kɛ ni hakili ni bɛrɛ ye a bɛ se ka tɛmɛ nka a waati bɛɛ la ma an b'a ɲini u fɛ
u k'a lajɛ k'a ko jateminɛ sabula an dɔgɔninw don an teriw don an n'a caman bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ nka bi an bɛ ka taa sira mun fɛ olu ye misali de ye mɔgɔw bolo o misali hukumu kɔnɔna na olu tɛ se k'a jira k'a fɔ k'u b'u yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ muso ye k'o ka kɛ misali ye k'an ka denmisɛnninw ka to k'o lajɛ an ka mara ka k'o kan an ka to o kan o tɛ ko ɲɛnama ye kiba an bɛ segin ka na an ka kuma kun na o ye k'a jira sa k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma min ye jamana ɲɛmaaw ye u bɛ labɛn na communiqué officiel u bɛna o kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ko minnu bɛ sen na e ye caman mɛn ne yɛrɛ ye caman mɛn ahan an ye caman ye an ye caman mɛn caman fɔra an ye an bolo dara dɔw kisɛ kan an bolo ma da dɔw kisɛ kan an ye dɔw sɛgɛsɛgɛ dɔw y'an wele a ɲuman ye min ye keba minnu b'a ko kunna olu ka bɔ sinon diɲɛ kunnafonidila fɛn fɛn kumana ko in ka keba a bɛɛ lajɛlen fɔ ko 100 ni 20 tan k'a la ka ban u yɛrɛ ko dɔw minɛna u tilara k'a fɔ k'olu ma minɛ u ko dɔw jɔrɔla u tilara k'a fɔ k'olu ma jɔrɔ o ye fila fɔ ye ni a ko banna pewu gouvernement ka communiqué an b'o kɔnɔ n'a kɛra heure o heure keba an bi yan bi tile in kɔnɔna na o kama cɛ ka ko bɛ kɛ cogo di sa parce que voilà a k'i ka délai ye vendredi ye ko ye keba an ka nin jɔ an bɛ taa sɔɔni an bɛ segin ka na bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la keba agalokaw fɛ yen dugu min bɛ n'a bɛ f'a ma ko barrage maaw olu tun ye degun caman sɔrɔ bamanciwale ni jɔwale kɛbaw u kun taara firi u kan u ye dɔw ta ka taa n'u ye u ye dɔw gosi u ye dɔw lajaba o la sa mara ale ɲɛma hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni wulikajɔ in ye kunun k'o kari n'o ye utu kalo tile 10 ye sous-préfet min bɛ Tajimar ale ni préfet min bɛ Agelo kɔnɔna na olu taara baraji dugu kɔnɔna na min ye dugudenw ye ka taa olu minnu ni waati laban in na bamanciwale jɔwale kɛbaw taara maaw ta u fɛ ka taa ni u ye maa minnu bɛ bi n'u tun bɛ jɛkulu marifatigi kɔrɔlen ninnu ka gurun kɔnɔna na armée ale tun bɛ u nɔfɛ sous-préfet a nana ka na jamana ɲɛmaaw ka waleɲuman dɔn kɛ nin duguden ninnu ye k'a yirula sa k'a fɔ ko mara kama bɔli hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw olu na fɛɛrɛ sigi sen kan dugudenw bɛ se ka lakana cogo min na jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye du dɔw ye u sɔnna ka olu ta keba ka bɔ n'olu ye baraji la ka na n'u ye Agelo dugu yɛrɛ kɔnɔna na yaasa u ka lakana bɛ se ka sabati cogo min minnu fana bɛ yen sa donbolo kɛra olu ye dumuniko ta fanfɛla la ale ni baloko ta fanfɛla nka fɛn fɛn kɔni bɛ yen n'u y'a yira sa k'a fɔ k'olu ja jɔlen tɛ olu kɔni olu nana n'olu ye yani basigi ni lafiya ka na yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na armée ale kɔni ye layidu di k'a fɔ baara o na kɛ keba min ye kunnafonidi gafe soft ye ale ka kunu laseli senfɛ a ko ko an ka premier ministre kɔrɔ Musa Mara min minɛna utu kalo tile fɔlɔ cybercriminalité maaw fɛ ko kunungo Lazara selilen kɔfɛ u ye ale bɔ Bamakɔkura kasobon na ka taa n'a ye Kulukorokaw fɛ yen Musa Mara yɛrɛ sera ye a sanuma min ye a ka kiiri ye o ye septembre kalo nata tile 29 ye u bɛna kɛ cybercriminalité ale kɔnɔna na n'an bɔra ye an bɛ taa Kati
Prytanée militaire denmisɛnnin 5,700 ani 59 olu de kɔni tun bɛ ɲɔgɔn na sibiri tɛmɛnen yaasa u bɛ se ka don Prytanée militaire kɔnɔna na cogo min na katikaw fɛ yen ɲɔgɔndan in sɛbɛnni ɲɔgɔndan don ekɔlu minnu bɛ sɔrɔdasiw ka gun ka o ɲɛmaaba n'o ye général de brigade Musa Yɔrɔ Kante ale yɛrɛ tun bɛ yen ekɔli fɛn fɛn bɛ yen n'o ye sɔrɔdasi ekɔli ye ale y'o ɲɛmaa ye waleya in fana a kɛra ɲɛmaa wɛrɛw fana ɲɛna min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw ye ani duguden ɲɛmaaw denmisɛnnin 5,759 in keba u nana ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka na ɲɔgɔn ye in kɛ Bamakɔ kɔnɔna na Bamakɔ kɔni ta ye 8,970 ye Segu ale ta ye maa 219 ye Sikaso ta ye maa 245 ye Prytanée militaire n'o ye Kati ye ale kɔni bɛ denmisɛnnin dili don ka kɛ sɔrɔdasi ye sɔrɔdasiya kalanw a dɔnniyaw ani fasoden ɲumanya waleyaw cɛsiri ni timinanja o kɔnɔna don yaasa i sen ka don ale la keba i bɛ 6e année n'i y'o kɛ tuma min i bɛ sɔrɔ ka taa i si a kana tɛmɛ san 13 ɲɔgɔnna kan i bɛ sɔrɔ ka taa yen kɛ sa keba min ye i bɛ taga daminɛ olu ka yɔrɔ la sa 7e année de la ye yaasa i ka se ka kalan kɛ denmisɛnnin caman olu tɛmɛna Prytanée fɛ wa caman fana kɛra sɔrɔdasi ye nin waati in na Mali ale ni AES jamanaw ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ani maanifinw bɛ se ka dɛmɛ bɛ se ka taga don ma cogo min na AES jamanaw ni farafinna jamana wɛrɛ olu farala ɲɔgɔn kan i n'a fɔ Togo ni Tchad ni Mauritanie ka baara kɛ ya u b'a fɔ min ma sa ko forum humanitaire minisiri minnu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ya AES tɔgɔ la u bɛnna min kan sa o ye k'a fɔ ko don nataw la u bɛɛ lajɛlen bɛna sɔn ka jɛ ka hakilina kelen ye baara minnu bɛ u bolo k'olu don kulu kelen kɔnɔna na kuncɛli kɛnɛ kan sa u ye laɲini belebeleba minnu kɛ a bɛ tali kɛ don nataw la ni jamana 6 u bɛɛ lajɛlen kuntilenna ka kɛ kelen ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na kuma tɛ maa minnu bɛ yen n'olu b'u sigiyɔrɔw bila bɛ se k'olu dɛmɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina Niger ale ni Tchad ni Togo ka taa fara Mauritanie kan ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka sɔrɔ baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen n'u bɛ wuli ka jɔ kɛ nin ko ninnu hukumu kɔnɔna na u ka sɔn nin waati in na u ni jamana ninnu ka baara kɛ maa si kana zanni kelen ka tuguni jamanaw fara baɲumankɛtɔn kan a bɛɛ ka jɛ ka kɛ kuruba kelen ye n'u bɛ taa fɛn ni maa min ma kɛba a k'i wasa a k'i nafa o ka fisa bɛɛ lajɛlen ka wuli i yɛrɛ ma Niger jamana nin waati in na ale ka sanu a bɛ k'u bayɛlɛma ka k'a yɛrɛ ta ye jɛkulu min tun b'u fɛ yen sa nin y'a kalo 2 ye ni o ye Meknel Resources Limited maaw ye olu tun ye ŋaniya min ta sa k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ tɔnɔmabɔli min kɛ u ka sanubɔyɔrɔ min na k'o mɔ kɛ wasa ye walasa Niger ka sanubɔyɔrɔ 2nan de filɛ nin ye a yɛrɛ y'i kɔ a fa min na k'a ta kabini fangadaraki kɛra u fɛ yen u yɛrɛ na kɛ niyɔrɔbatigi ye a kɔnɔna na yaasa min ye Niger ye a bɛ se k'a ka tɔnɔ bɔ cogo min na ka nafa sɔrɔ a la keba min ye sanji o kunbɛli hukumu kɔnɔna na waati min bɛ bi ni bɛɛ lajɛlen b'o dɔn n'o ye samiya ye denmisɛnnin minnu bɛ pelenkanakaw fɛ Segu kɛrɛfɛla la olu ye wulikajɔ kɛ kununko kari k'u bolo di ɲɔgɔn ma ani jɛkulu wɛrɛw yaasa u ka sigida a lakana baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na pelenkana sud mairie kɛrɛfɛla la sa baara in kɔni ye tali kɛ fɛnba minnu na o ye ka sanji nata k'ale jiw kunbɛn dingɛw bɛ se ka bɔ cogo min ye ji tɛmɛsiraw ni wuluwulu ji siraw ye k'olu fana ni sanji tɛmɛsiraw k'olu bɔ sigida ka se ka lakana bɛɛ lajɛlen ka nafa sɔrɔ komini kɔnɔna na ka denmisɛnninlakaw k'olu kɛ baara ka baara min b'a to u ka sigida an'u ka sigiyɔrɔ bɛ se ka lakana cogo min na min ye conseil jeunesse ye pelenkana kɔnɔna na a n'a dɛmɛbaga jɛkulu ko sa k'u na nin baara in kɛ fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min b'a to sa bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ ye tuma caman i ka kin i ka du i ka sigida i ka sokala ale bɛ se ka lasaniya cogo min na k'o kɛ bɛɛ lajɛlen ko k'i taabolo ye kuma tɛ nin waati min kɔnɔna na samiyaji ale bɛna na caya seko ni dɔnko kalo o kɔnɔna na Afrique du Sud muso mafalenba dɔ bɛ yen ja o bɔra o tɔgɔ la min ye Ukulumba ale ye Ukulumba ye muso min ye baara kɛ san bayirika Afrique du Sud ale tɔgɔ la min ye maa min bɛ sa n'o ye Serifu Keita ye ale de ye jabɔ muso in kan ka kɛ ni Mali ka seko ni dɔnko o san min sigilen don Nuwanso ni ale ministre ka chef de cabinet ale tun bɛ kɛnɛ kan seko ni dɔnko maa mafalenw caman fana tun bɛ yen Vamara Berté ale ye min sɔrɔ ja in bɔli kɛnɛ kan
balafasigi kɔnɔna na an ka jɛ ka o filɛ. muso bɛ jɔyɔrɔ bala farafina sigidaw kɔnɔ yaasa ɲina kana kɛ musobaw minnu ye wulikajɔw kɛ farafina lapasali kama. O de la Cherif Keita o ti kalo den fa san 2025 segondɔn san kɔnɔna a ye jabɔ surafirikɛ muso mun n'a ye wulikajɔw kɛ ka farafindenya lapasa ni ɲina kun ka kɛ muso ye. Ka muso jɔyɔrɔ yira an ka diɲɛnatigɛ la an bɛ kɛ fɛn fɛn ye musow fana don. Bon donc ni muso dɔ ye baara ɲuman kɛ a ka ca ni san 100 ye a ye baara kɛ ka i yɛrɛ di jamana baara ma. Bon ka kɛ Afrique ambassadeur ye Amérique a ka ca ni 100 ye. Bon ko baaraba bɛ kɛ an ka ɲinɛ kɔ. Sud-africain yɛrɛ tun ɲinɛna muso nin kɔ. U ɲinɛna kɔ hali u tun t'a dɔn a su donna yɔrɔ min na. Ne de ye muso ni sud a ka kaburu ne de y'a retrouvé foyi tun t'a kan bin gansan de tun do ten tu de tun do an ye san 1 tila de kɛ pour ni cimetière département an ye baara de kɛ 1 an et demi pour ka kaburu retrouvé a tun tɔgɔ ko Nkote la Dube y'a mɛn a wolola 1873 o y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ ma colonisé yɛrɛ fɔlɔ o y'a sɔrɔ Mali ma colonisé yɛrɛ fɔlɔ. Donc, elle tun b'a fait déjà Frafinaka et Maronia. On retenait avec Camiri déjà. 1900, fin du 19e siècle, à Camiri, l'Afrique a libéré. Bon, moi, je suis embarrassé. Quand on a gagné à manquant. Ni janye sewa ani kumorata de an ka jamana musolakaw bolo hakaja musoba minnu ni olu bɛ seko ni dɔnko bunakun kɔnɔna la baw musow ka wulikajɔ ko ni sankɔrɔtali ka kan. Nisɔndiyalen don wulada in na parce que n ye Cherif Keita ka film ye n ye Cherif dɔn a bɛ san 40 bɔ n b'a dɔn Cherif ye cɛ ye a cɛsirilen don baara la mun yɛrɛ ye documentaire ka taa ɲɛɲini Cherif bɛ taa ɲɛɲini de sa propre poche. C'est tout simplement parce que amour min b'a kɔnɔ ka taa baara in fan fɛ ne kɔni bɛ min fɛ jamana ɲɛmɔgɔw u k'a lajɛ an ka documentaire kɔnɔna f'u ye u ka an bilasira dɔɔni an ka taa recherche kɛ Biton Cheikh Oumar Tall parce que fɛn caman fɔra ce ne sont pas des réalités an ka taa a kɔnɔna na ka taa ɲɛɲini k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn k'u ka tɔnbuw ye u bɔra yɔrɔ min na k'o ye k'a fɔ an ka kanw na bamanankan filakan kɔrɔbɔrɔkan nouvelle génération minnu bɛ nalen u k'a ye. San 2025 seko ni dɔnko san mun sigira an ka jamana ɲɛmaa Général Assimi Goïta fɛ a baaraw bɛ ka lawaleya seko ni dɔnko minisiri so o maa minnu n'u y'a yɛrɛ k'a fɔ u labɛn bɛ diɲɛ don o don Mali dɔ fɔ Mali cɛba minnu ye baarabaw kɛ u tɔgɔ ka to tariku la yaasa u ka misaliw ka kɛ filɛliyɔrɔ ye sifinnakaw ma ka ɲɛtaa sira ɲumanw bɔ. Cherif Keita ale de utukalo denfa ye seko ni dɔnko san hukumu kɔnɔna na nin kalo in baara mun b'a bolo sa a tɔw bɛna na timɛ don nataw olu kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛko ta kibaruya la Falaye Sako ko ale bɛna na taa Azerbaïdjankaw fɛ yen a tun bɛ Montpellier Faransi a y'o bila nin waati in na kunungo tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn min na sa n'o y'a ka contrat kura ye Azerbaïdjan o kɔni o dangɛnɛmayara bɛɛ lajɛlen ye kibaruya joliba ACE kɔnɔna na ɲɛmaya ɲini o bɛna na kɛ yen maa caman kɛlen don k'i kanbɔ min ye joliba perezanya nɔfɛ yaasa ka se ka Tijani Mejan Ɲamele ale jɔyɔrɔ ta an ye min mɛn kibaruyaw la kɛba o ye k'a fɔ min ye Maître Basalifu Sila n'an b'a wele ko Babu Sila ale kan ka kɛ cɛbɔ ye Burama Traoré n'u b'a fɔ ma ko Ala ka bura o fana bɛ a la Jɛnɛbu Sanɔgɔ ale ni Mohamed Sako olu kɔni de kɛlen don ka u kanbɔ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ nka ni Ala sɔnna ma bi joliba secrétaire général ale yɛrɛ bɛna i dan tigɛ k'a fɔ maaw ɲɛna maa minnu ka sɛbɛnsɛriw fɛ yen minnu bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye minnu tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye joliba ACE ale président kura o sugandili baaraw o bɛna na daminɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen Alassane Dramane Ouattara ale ye sɛbɛn ta sa ka yafa kɛ maaw ma maa 8,500 ale ni 33 n'u tun bɛ kaso la n'o ye kasoladenw ye minnu ka ko kɔni kɛra ni nafoloko kiriw tɛ o la sa min ye maa 2,080 ye a yira sa ka fɔ k'olu kɔni bɛna na bila pewu min ye 6,446 ye k'olu dɔ bɛ bɔ olu ka kaso la Alassane Dramane Ouattara sa k'a y'o kɛ fɛn ye fɛn min na to bɛn ni kelenya o bɛ don u ka jamana kɔnɔ Kɔdiwarikaw fɛ yen bɛrɛbɛrɛlitɔ minnu bɛ yen n'o ye PPAC ye Laurent Gbagbo jamanakuntigi kɔrɔ ale ka tɔn ka taa se PDCI ma olu fana tɔnba 2
u farala ɲɔgɔn kan sa ka wuli ka jɔ kɛ min ye taama belebeleba ye u ka quartier min bɛ yen n'o ye Yopougo ye ale kɔnɔna na Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔnɔna na Abidjan ale worodugu yan fan fɛ wuli ka jɔ in kɔni sa a bɛ ka kɛ kun min kama sa o ye k'a fɔ ko octobre kalo nata in san 2025 o tile 25 jamanakuntigi kalata min kan ka k'u fɛ yen sa ko Alassane Dramane Ouattara ale ka cɛbɔya k'u b'o kɔn fo ka taa se a dan na Laurent Gbagbo ale ni Tidjane Thiam ni olu ye PDCI ɲɛmaaw ye ale ni PPAC ɲɛmaaw ye sa olu kɔni ye nin taama in kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Alassane ye a bɛ ka min kɛ bɛn o ma diya u ye démocratie k'o lafasa kalata sanuman ko ka o sigi sen kan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Tchad premier ministre kɔrɔ n'o o ye Success Masara ye ko ale kɔni nɔ minɛna k'a bila kaso la koyi kiiri kɔfɛ sa a yira sa k'a fɔ ko min ye sefa wari miliyari 1 a kan k'o sara san 20 kaso k'a kan ka o de kɛ nin waati in na sabula waleya min kɛra u fɛ yen kiiri sigilamaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye lajaba min kɛra Madakaw fɛ yen ko o ko y'a to maa caman de fatura fo ka taa se maa 42 ɲɔgɔnna ma ko o ko in ko ma sa u kɔni ye ale minɛ k'a kiiri k'a bila kaso la nin waati in na min ye Félix Tshisekedi ye République démocratique du Congo jamanakuntigi ale kɔni ye gouvernement falen kɛ a fɛ dugudenw yɛrɛ kun sigilen don ka gouvernement falen min kɔnɔ kosɛbɛ Égypte kaw fɛ yen maa 8 u ye olu minɛ k'u bila kaso la ko sabula TikTok sanfɛ u ye jaw bila ja minnu bɛ yen n'o ni Égypte yɛrɛ taabolo tɛ taa ɲɔgɔn fɛ min bɛ dankari kɛ u ka taabolo n'u ka tabiya ni du olu sinsinni ni maanifinya sinsinni na Égypte kaw y'a yira sa k'a fɔ ko maa kɔni TikTok sanfɛ n'i ye nin waleya ninnu kɛ min kɛlen filɛ nin maa 8 na o ɲɔgɔnna bɛ kɛ i yɛrɛ la sabula o tɛna jɛn n'a ye maa kana ka n'u ka laadaw u ka sigi kɛcogo u ka du an'u ka ko kɛcogo k'olu buruja k'u tɛna jɛn n'o ye cogoya si la Tirikikaw fɛ yen dugukolo yɛrɛ dɔ kɔni kɛra u ka dugu bɛ yen n'o ye Synergie ye Synergie kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko Baltesir ale fanfɛla don Tiriki yɛrɛ kari tɛmɛ kununko kari kunnafonidilaw kɔni ye kibaruya in di sa ko waleya in kɔni ko a juguyara kosɛbɛ Japonkaw fɛ yen Nagasakikaw min ye bombe atomique min filɛ olu ka États-Unis fɛ sa o san 80 ye bi ye maa minnu bɛ yen ni Ala y'olu kɔni kisi bombe jugu in ma olu b'a fɛ sa k'u ka dugu kɛ dugu ye dugu min n'o bɛna na lakodɔn diɲɛna bɛɛ lajɛlen fɛ maa bɛɛ lajɛlen k'a dɔn sa k'a fɔ ko min ye olu ye u ni maa si tɛ kelen ye Keba an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Mali ale kɔnɔna na. Dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. An bɛ taa polisilakaw fɛ yen ɲɛbila sɛgɛsɛgɛli min bɛ maaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ polisiw ka sariya ko hukumu kɔnɔna sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye n'an b'a fɔ ma ko officier de police judiciaire Keba o baara hukumu kɔnɔna na sa min ye polisiw ka kalanso ye o ɲɛmaabaw olu kɔni ye sugandili baara sigi sen kan sibiri tɛmɛnen tɛsi ni o ye présélection ye ɲɛbila sugandili ye Keba ka ɲɛsin OPJ ma sa a baara kɛra polisi ɲɛmaaba yɛrɛ ale ɲɛna n'o ye polisi directeur général ye contrôleur général de police Youssouf Kone kɛnɛ k'a ye sa polisiw fana ka kalanso o ɲɛmaa danganya bɛ maa min bolo an'u ka maanifinya tɔbɔtɔli n'u ka kow lakɔlɔsili o fana tun bɛ kɛnɛ kan directeur général a kɔni ye maa minnu bɛ yen sa n'olu kan ka sugandi nin ɲɛbila baara in na a y'u bɛɛ lajɛlen fo k'u k'u cɛsiri sabula min ye maa ye ni sen yera nin na o b'a yira sa k'a fɔ ko i kan ka kɛ maa ye maa min kɔni kan ka taa i jɔ niyɔrɔ fin kosɛbɛ kuma tɛ wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye maa 600 polisi kɔnɔna na garadi minnu bɛ yen sa n'o ye adjudant ye adjudant chef ale ni major
olu bɛɛ lajɛlen sen bɛ nin ɲɛbila baara in na baara min sigilen no sen kan sa fɛɛrɛ minnu bɛ yen no olu bɛ taliko hukumu fɔ sa o bɛɛ lajɛlen labatoli hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ yen sa o kɔni u tila ɲɔgɔndan kilasiw caman ni ɲɔgɔn cɛ u kɔni bɛ ka min kɛ sa a bɛ fɔ min ma sa ko culture générale k'a lajɛ u yɛrɛ ka dɔntaw bɛ cogo di an'u ka hakilinaw bɛ cogo di min ye sɛbɛn fila kɔni dir'u ma n'o ye sujet fila ye u n'u ɲɛna ta dɔ la kelen na k'u hakilina d'u kan u ka dɔntaw kan u bɛ min dɔn o ko kan min ye baara in ye sa a kɛkun ye k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ n'o y'a sɔrɔ u bɛ se baara in kɛcogo la sɛbɛnni k'o fasiri k'o kɛcogo k'o fana kɛ min ye rapportw ye ale ni PVw tacogo ɲuman n'u taara kɛ OPJ ye polisisow kɔnɔna na ani brigadiw kɔnɔna na u bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka ɲɛ nin ɲɛbila baara in ye waati gɛlɛman ye waati min b'a to sa maa ɲɛnɛmaw kan ka ta yaasa polisi yɛrɛ a ka sariya ko baara min bɛ kɛ polisisow kɔnɔna na o maa ɲɛnɛmaw ka se ka sɔrɔ min ye baara in ye sa a kɔni bɛna kun cɛ ni kalan ye kalan min fana sa n'o bɛna kɛ ni polisiw yɛrɛ ka ko kɛcogo ye an'u ka taabolow kɛcogo ye ka kɛ ni wolomasiri tabaw olu ka baaraw ye polisi directeur ba n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone a kɔni y'a ɲini ninnu fɛ u k'u cɛsiri k'u jija baara kɛcogo ɲuman na yaasa polisilakaw ka jɔyɔrɔ bɛ taa fa maa minnu fɛ keba u sen ka ngolo fa OPJ a bɛ polisi kɔnɔna na cogo min na a bɛ gendarmerie ale fana kɔnɔna na sabula sɛgɛsɛgɛli baaraw ni ɲɛbila baara min bɛ kɛ yanni kiiriw ka sigi sen kan olu de bɛ a PVw bɛɛ lajɛlen ta nin bɛ dan sigi sɔgɔmada na kunnafoni na min ye polisi commissaire Berthe an b'a fo Keba ko waliyaw ti ban koyi Sika Kone a kelen tɛ se ka tɔgɔ bɛɛ cɛ ka taa n'a ye ten anw yɛrɛ b'an firifiri yan fulakɛ k'a ye waleya dɔ sigi sen kan ACI kɔnɔna na ka kɛ ni manatɔmɔ ye Mamadu Ba n'an b'a wele ko Dɔgba a ye min kɛ an k'a lajɛ. Assalamu alaikum maliyɛnw n ka foli bɛ aw bɛɛ ye k'aw to aw sigiyɔrɔ la a bɛ san damadɔ bɔ ne y'a jate minɛ et je pense que mɔgɔ caman fana y'a jate minɛ n'i bɛ ACI 2000 kɔnɔ n'i bɔra ACI 2000 kɔnɔ n'i bɛ ka na kaburudon fan fɛ bibliothèque nationale de droite fɛ virage la ji feerela minnu bɛ jɔ yen nɔ an y'a jate minɛ k'a fɔ n'u ye ji feere ni client ye ji san u mana ji min u bɛ mana ni fili sirada la yen nɔ a bɛ wagati jan bɔ n bɛ tɛmɛ kuma bɛɛ n b'a fɔ n bɛ n jɔ ka nin ko in kɛ ka u sensibiliser k'a ɲɛfɔ u ye n ma se k'a kɛ nka bi n ye courage ta n y'a kɛ donc n kɛlen ka na n taara tour cɛ rond point na ka tila ka segin ka na ka don carré kɔnɔ ka poubelle dɔ san comme Mali la an ka laadalako la a bɛ kɛ cogo min na n'i nana jamakulu la min ka kɔrɔ ni bɛɛ ye i b'o tigi de ɲini n'i y'o tigi ɲini k'o ye k'o dɔn n'i bɛna kalifa min don i b'a ko kalifa don o tigilamɔgɔ de la aw ni ne an ka jɛ k'a lajɛ o ko in kɛra cogo min na. minɛ dugu kɔnɔ ou bien yɔrɔ wɛrɛ la a ka di n ye aw ka fara an kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka mɔgɔw bilasira walasa nin kɛwale ninnu bɛ se ka dabila cogo min na an ka jamana kɔnɔ an ka sigidaw la a ka ɲi an bɛɛ de ma a nafa bɛ se an bɛɛ de ma an ka jɛ ka an hakili to ɲɔgɔn na walasa jamana in bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na aw ni ce aw ni baraji. Ayiwa Keba yana an k'an kɔ don ɲɔgɔn na Air Burkina ale ka communiqué dɔ bɛ yan ni ye Air Burkina ye sa k'a b'a da a ka client bɛɛ lajɛlen tulo ka Keba ko nin waati in na u ka pankuru kura min ye pankuru kura-kuranin min n'u y'o san Keba n'an b'a fɔ ma sa ko Embraer 190 ko kɔni o taalen no dilanni yɔrɔ la nin waati in na u ye Boeing dɔ de sɔrɔ sa n'o o ye 737 ye k'o bila o nɔ na yaasa maaw ka taa ni ka seginw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Air Burkina kɔnɔna na min ye pankuru kura in ye so o ye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka k'a kɔni bɛna yɛlɛma caman don Air Burkina tabagaw ka baaraw la min ye maa minnu bɛ sa n'olu bɛ Air Burkina ta k'u ka faamuyako ɲuman sɔrɔ nin na clients k'u ka faamuyako ɲuman sɔrɔ nin waleya in na u bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn kuma tɛ maa minnu kɛlen don ka danaya da Air Burkina kan ni maa min b'a fɛ sa ka baara tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ faamuya sa i bɛ se k'u ka nɛgɛjuru siraw kɔni wele
o ye 61 29 38 04 ye walma 71 32 93 49 walma 53 74 88 18 direction ba k'a ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye kuma tɛ maa minnu bɛ air Burkina ta nin waati in na. Nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruyaw la ni Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ Keba Jalo k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman k'a ye dɔgɔkun timɛ ko ɲuman Ala k'a da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ni kibaruya fɛn fɛn sɔrɔla tile kɔnɔ ka kɛ ni nin ko ninnu ye an nana ka na dan tigɛ aw ye a bɛ se k'a faamuya cogo min a k'an bɛn. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da